Aïe, aïe. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Donc, aïe, partage fanga bouya juna. On bora un problème technique d'eau soro. Donc, un problème de connexion d'eau qu'on soro sans. Donc, mais Dieu merci, ça va. Donc, aïe, partage augmenter juna, n'est qu'à deux sujets qu'on a quoi. Aïe, partage télé juna. Aïe, partage augmenter ka ker bla ka j'aime ja partager groupe WhatsApp ni Facebook pas na 100 pour que anga do émission ono juna voilà anga retard ta juna voilà donc net ka partager chale ay partager télé juna quoi parce que information nunu nafa ka bon bi quoi ameka kele do ka nafa abeka ye quoi donc ay partager de fanga boya juna an da dun information na ka da aw kulo kan parce que an bɛ kuma minnu fɔ a man d'an jugu ye u b'an ka page signalé e ma y'an bɛɛ bɛ page i bɛ taa sɔrɔ page 4 ɲɔgɔn b'i bolo u b'i ka page signalé mais o tɛ an la décourager billahi a t'an la décourager min ka jugu an jugu ma o de ye aw ka partage aw ka o kɛ est-ce que vous voyez Assimi ye Algérie wele k'a ka tiɲɛ jalan 4 fɔ Algérie ye aye a ko Algérie chef d'état ma a y'u wele u kana Bamako k'u dantigɛ Algérie Assimi Algérie wele u ka ministre kana u dantigɛ ko min bɛ ka kɛ janfa min bɛ ka kɛ Algérie nɔ b'a la wa u nɔ t'a la Assimi de ye wele bila Algérie ma an bɛna an da don o la o tɛmɛlen kɔ an bɛna an da don jumɛn na tuguni Mali armée ye exploit belebeleba de kɛ n balimaw a ye kabako dɔw kɛ a ka bon hakili ma an bɛna ka na an da don o kabakow fɛnɛ la en même temps ka fɔ maliyɛnw ye a y'o jigi sigi dɛ walayi sarasiw b'aw bolo sarasiw b'aw bolo minɛnw b'aw bolo donc an bɛ don nin sujet la très rapidement donc a y'a to a ye partage fanga bonya o temps kɔnɔ n k'an dɛmɛbagaw est-ce qu'il y'a faamu an k'an dɛmɛbagaw an ka olu ka foli kɛ joona donc a ye partage a augmenté a ye cœur caya a ka j'aime caya est-ce que vous voyez nga foli belebele bɛ club de soutien Amara Sila n'o ye nga groupe WhatsApp nga foli bɛ a ye donc an ka foli belebele bɛ sa an ka Serifukɛ ma Cheikh Tiyami Hayidara kabako fura tigi ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03 balimaw k'aw bɛɛ hakili jigin il y a 3 mois de cela segukaw ye prix belebeleba de di Cheikh Tiyami Hayidara ma k'a ka furaw nafa ka bon ko fura ninnu a efficacité a testera o tɛmɛlen k'an ka belebele an ka kutubu an ka waliw Seku Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci a mago tɛ sa ni ko ɲagamina Maliko la a bɛ taa ɲɛnabɔ ale de fɛ yen M5 ye kɛlɛ kɛ mais Lasana Kanɛ y'i sen don kɛlɛ la dɔgɔkun kelen a ye IBK ka daga a y'a ta ka bɔ an kunna ko maliyɛn tɛ degun tuguni ale tɛ tɔɲɔ fɛ a tɛ fɛ maliyɛn ka tɔɲɔ quoi an bɛ kutubu fo ala ka Lasana Kanɛ mɛn an kɔrɔ o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala Kanjalo dilikaw ka fierté dilikaw ka getura ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo ka bɔ yan fo Tubakura morikɛ min n'a tɛ une semaine kɛ Mali kɔnɔ Cheikh Sala Kanjalo belebele a ka foli bɛ yan o tɛmɛlen kɔ k'an ka partenaire Sinafɔkɛ Damsa balimaw Sinafɔkɛ ka furaw balimaw maliyɛnw bɛ k'a nafa ye maliyɛnw bɛ ka Sinafɔkɛ ka jɔyɔrɔ ye a lamɛn ne yɛrɛ t'a dɔn Damsa ye min sɔrɔ fan o fan kɔkɛ a kan bɛ Sinafɔkɛ ka fura de ma mun bɛ feere Nura FM na kɔmuso tiɲɛ don fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko Damsa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ jolisira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma ne yɛrɛ de ye Sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne
n'o kɛra tere k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barikala bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw sera ka papiye ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o ti kɛ gansan ni ko ma kɛ ko ti dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ jabɛti ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ ko ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka ja sunafɔkɛ a ka telefɔni nimoro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka fɔ ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka sunafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa min ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Janginɛbugu bɔlɔntan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana sunafɔkɛ ɲininkali kɛ maa ma la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yiri la merci beaucoup n balimaw an b'aw fo ka aw barikada kunu n balimaw a b'a kalama k'a fɔ Asimi Goïta a ye wele bila Algérie ma a ye Algérie wele ko Algérie n'i dantigɛ i bɛ kɔfilajɛgɛya min na Algérie n'i ɲɛfɔ i bɛ ka baara min kɛ i bɛ janfa la ou bien i tɛ janfa la i ni Faransi bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ou bien aw tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo ko Algérie ko in mɛnna kojugu Algérie e da mɛnna anw ka kɛlɛ la kɛlɛ tɛ ban Mali tɛ sumaya Mali tɛ lafiya diɲɛ don o don e de da bɛ anw ka ko la ko tuma ko mun de bɛ yen i ka kan de choisi wa i bɛ Faransi de fɛ wa i bɛ rebelle de fɛ wa e yɛrɛ ta ye mun de ye Mali crise ko la kunu Asimi a ye Algérie wele Algérie ni kalaman de nana est-ce qu'il y'a faamu ka na Asimi sɔrɔ a ka palais kɔnɔ est-ce qu'il y'a faamu président tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci n'a mago bɛ diɲɛ mɔgɔba min na u bɛna Asimi sɔrɔ kuluba a ka palais kɔnɔna la o de senfɛ n balimaw n'a hakili b'a la a bɛ tile 2 bɔ an mɛnna an bɛ ka kuma fɔ ne yɛrɛ émission 2 de k'a kan Algérie président de taara i jɔ ko Mali bɛ ka minɛn min san Mali bɛ ka wari min don kɛlɛkɛminɛn na ko o wari ɲɛci est-ce qu'il y'a faamu ko ni Mali kun y'o kɛ accord d'Alger application na ou bien ko k'o wari don nord développement na ko sisan kun b'a sɔrɔ ko kɛlɛ ko o banna an ko Algérie an kun b'i ka janfa kalama mais nin y'a dalen de ye kɛnɛ kan jaja Mali bɛ ka minɛn min san o de ɲɛngoya bɛ Algérie la ja Algérie tɛ fɛ Mali ka équipé Algérie tɛ fɛ Mali ka lafiya Algérie ye lahaw ta miliyariw kabiri ala ka Algérie yɛrɛ da a ma deli ka wari min a ma deli ka musaka min consacré a ka armée la dɛ ɲina Algérie o wari o musaka k'a bɛn'o don a ka armée la a bɛn'o don kɛlɛkɛminɛnw na a bɛna a ka cɛw labɛn e b'i ka cɛw labɛn e ko Mali kana a ka cɛw labɛn ko Mali kana minɛn san e b'i ka cɛw labɛn e ko Mali ka to tan ko Mali mago tɛ dɛmɛ la e tɛ dɛmɛ bila ka don Mali ma e tɛ dɛmɛ ɲɛsin Mali ma rebelles bɔra Libye frontière bɛ Algérie ni Libye cɛ Algériens y'u ɲɛ ci rebelles kan u n'u ka marifaw rebelles nana ka na Mali attaquer Algérie ma sɔn k'i da don a la alors que Modibo Keïta ka temps na Algérie ka indépendance Modibo ye sɔrɔdasiw de wuli ka taa Algérie dɛmɛ a bɛ Bouteflika u ka président min banna n ko Bouteflika tellement que Algérie indépendance kɛlɛ gɛlɛyara Bouteflika kun bɛ n'i dogo Mali nord de la Bouteflika kun bɛ n'i dogo Gao Modibo ye Bouteflika bɛrɛ ka marifaw d'a ma k'a dɛmɛ mais Algérie m'o don anw ye dɛ Algérie tile kelen a ma rebelle minɛ est-ce qu'il y'a faamu k'a d'a ma a tile kelen ma minɛn d'a ma k'a ye rebelle kɛlɛ o de senfɛ anw ye mankan ci an kulela réseaux sociaux kan n ko Asimi attention à l'Algérie Algérie ka médiation de kɛra sababu ye ATT ka fanga tiɲɛna tellement que ATT ni rebelles négociera u ko ATT yɛrɛ ye rebelle kuntigi ye tuma bɛɛ Algérie de kun d'a ma négociation na IBK fɛnɛ nana diɲɛ ko tɛ yen IBK ma min kɛ Algérie ye diɲɛ don o don Mali de b'i yɛrɛ doni ka taa Algérie ka ni rebelles ka sigi ka fɔ kɛ sigi ka fɔ tɛ ban Mali t'a yɛrɛ sɔrɔ tuma bɛɛ rebelles bɛ accord violé Algérie tɛ kangari da rebelles yɛrɛ Algérie tɛ kuma u fɛ alors que e de ye médiateur ye médiateur ni ko ɲagamina ni dɔ tɛ k'a ka baara se e ka kan ka ci dɔw ma mais Algérie t'o kɛ ja an bɛ nin bɛɛ la ja Algérie jɔrɔlen de bɛ Mali bɛ ka maramafɛn minnu sɔrɔ ja o sira de bɛ Algérie la n balimaw o t'a bannen dɛ n bɛna révélation de kɛ aw ye a b'a dɔn Algérie ka service de renseignement ka farin
u bɔra fɛn dɔw de kalama u bɔra ko Mali bɛ ka fɛn sɔrɔ an bɛ ka fɛn cɛjugu sɔrɔ fɛn min bɛ Mali kɛlɛ ban fɛn min b'a to an sigiɲɔgɔnw m'an bonya u ɲɛ b'a la ko Mali bɛna ale fɛn sɔrɔ ni Ala ma jan kɛ Sahel kɔnɔ Mali fɛnɛ bɛ k'a dama puissance ye dans peu de temps ni Mali continuera ni rythme na an bɛna tɛmɛ Algérie la ja Algérie sirannen bɛ nin yɔrɔ de ɲɛ o de la ko k'an ka minɛnsan dabila k'an ka minɛnsan dabila k'an ka ko Wagner ko mercenaires k'an ka olu utiliser dabila France bɛ mun de fɔ u b'a fɔ Russie ma ko Wagner Algérie ko Mali Russie ma k'u ye Wagner ye France ko minɛn kana san ka di an ma ko parce que ko ni minɛn sangana ka di an ma ko an bɛna rebelles faga ɔ Algérie ko k'an ka minɛnsan dabila an ɲɛ bɛ France ka discours ani Algérie ka discours a bɛɛ ye discours kelen de ye France Algérie u bɛɛ bɛ fa la u bɛɛ bɛ ba la an bɛ wagati min na France ta ale ɲɛ b'an ka dugujukɔrɔ nafolo la Algérie fana ta ye ni Mali kɛra super puissance ye terroristes ye sɛgɛn min da Algérie kan terroristes bɛna boli ka don Algérie donc terroristes bɛna to balancement de la Mali ni Algérie cɛ o de la Algérie tɛ fɛ Mali ka lafiya ni Mali lafiyara basigibaliya bɛ don Algérie o de la Assimi a ye Algériens wele kayi na mun de bɛ aw kɔnɔ sisan a bɛ fɛ ka mun de kɛ a ko Algérie ma ko n'u ma sabali ko Mali bɛ Algérie dabɔ u ka crise la wa Mali kelen accord d'Alger Mali b'a appliquer a sago la ko Algérie k'i kɔlɔsi ko nin y'u tɛgɛ ta ko fila de cɛ bɛrɛ ye saba de Assimi k'u ma ko Algérie aw tɛgɛ ta ko fila de kɛra n'a dafara sabanan na an bɛ coopération tigɛ aw ni ani Algérie cɛ Mali ni Algérie bɛ coopération tigɛ e m'a ye ministre siranna ka boli ka na o bɛ ka ministre ɲininka mɔgɔw ti min dɔn o bɛ ka ministre ɲininka ko a ka nali k'a nana kun jumɛn na ko tuma ko président ye kuma min fɔ k'a nana o de kama ministre ko non ko président ye kuma min fɔ k'ale ma n'o kama dɛ k'ale nana de ko ka Mali ni Algérie cɛla ko ka relation tɔw fara ɲɔgɔn kan ko ka relation tɔw souder parce que ministre nana mun na anw bɔra ka mankan de ci réseaux sociaux kan n ko gouvernement k'i kɔlɔsi Algérie ka médiation na anw bɔra ka Algérie ka janfa de da kɛnɛ kan Assimi ka sɔrɔ ka i assumer balimaw jɔda bɛ activistes la dɛ o de la force du changement jamana tɛ se ka jɔ anw kɔ bilayi parce que anw de mana fɛn natɔ ye an bɛ kɔn ka kule k'a fɔ n'an y'a fɔ an ka autorités u bɛ sɔrɔ ka u assumer o de la a tɛ se ka jɔ force du changement kɔ donc i b'a ye k'a fɔ Assimi ye wele bila u ma k'u ye kuma in fɔ ka da kun jumɛn ni kun jumɛn kan u y'u ka dalilu fɔ ko non olu ma dabɔ kama olu ma dabɔ ka Mali ladimi olu bɛ fɛ de accord ka appliquer joona olu bɛ fɛ de Mali basigi ka na Mali ko accord appliquer li o appliquer baliya o k'a ye kuma min fɔ nin t'aw ka kuma ye n'i ye nin kuma mɛn diɲɛ don o don Mali ni Algérie an b'a relation jɔ k'an ye France gɛn cogo min na k'an bɛ Algérie gɛn o gɛn cogo la an ɲɛ bɛ Algérie paniquelen na Algérie bɔlen b'a kalama parce que fɛn dɔw bɛ yen radariw bɛ yen a tɛ se ka dogo Algérie ɲɛ bɛ minɛn min bɛ ka na Mali kɔnɔ Mali bɛ ka minɛn min sɔrɔ Mali bɛ ka minɛnw sɔrɔ bi a tɛ Algérie bolo Mali bɛ ka minɛnw sɔrɔ a tɛ Algérie bolo an ye drone minnu san drone Bayaktar tɛ Algérie bolo Algérie tɛ ka baara kɛ ni TBD Bayaktar ye les drones armés de missiles o tɛ Algérie bolo drone de reconnaissance b'u bolo mais drone d'attaque o tɛ Algérie bolo o de la Algérie sirankun bɛɛ wa a y'a ye ko Assimi bɛ ka fɛn di Mali ma Assimi bɛ ka Mali labɛn 20 janvier balimaw a bɛ sɔn ka surprise dɔ ye dɛ 20 janvier a bɛ sɔn ka cadeau dɔ ye dɛ 20 janvier n balimaw Assimi bɛ sɔn ka surprise ba dɔ kɛ maliyɛnw na tuguni aw dabali bɛ ban Assimi ka baara n'a ka gestion na donc Algérie bɛ ka bɔ nin de kalama ani France u jɔrɔlen de bɛ quoi u tɛ fɛ Mali ka armée de quoi u tɛ fɛ Mali ka minɛn sɔrɔ mais a kana ye ta n bɛ kuma dɔ fɔ aw ye n bɛna révélation dɔ k'aw ye n ɲɛ bɛ Assimi a sigilen a ye ko in bɛɛ faamu a y'a ye ani Algérie c'est à dire an bɛ buguri de bɔ daba da la n'u nana an b'u reçoit mais Mali y'u ŋaniya dɔn bi Mali ye u ŋaniya dɔn sini o de la Assimi a ye kuma dabila quoi u b'a fɔ ko baara ka fisa ni kuma ye ko in bɛɛ bɛ laban mun de ma ko in bɛɛ bɛ laban maramafɛn de ma
ko en bebe laba armée kunda de Algérie asimimbo o bara de la pendant que Algérie be wo ci la asimimbe ka Mali labe asimimbe ka Mali kogo asimimbe ka yini ka Mali ke super puissance ame wakati mkonna la o de be ka Algérie la sran wa ay Algérie dia amu dia Mali be ka dama puissance saraka ere to la est-ce que vous voyez donc Algérie sran oro ni oro de o de la ne be mi fo nga transition e o be ka bara minge armée la tellement que bara en kain o kana son bara en ga tien aba do malion minan saniti cheaye ay ni lamere militaire ou klobena kam minan sa o te cheaye re kam minan entretien ke minan entretien ina fo bi ka mobile entretien ke chokomna dongodo pilote ka exercice ke pilote ku entraîner bomu ye bom a guidage laseru est-ce qu'il y a famu chew ka sara chew ka primu kan joli infrastructure militaire aba kalama ko de cheaye bo mune ba to am sanga minan entretien ngoro o de ni côté militaire yana asimi molo fo côté politique ka nyabulu parce que côté politique olu de be karia ka foko présent angani musaka takado armée la angani musaka takado défense la oh côté politique o be force du changement de bolo au force du changement asimi nunu me ka suma ka o de gere ou yere la ou ka problème be o de la ne be ka stra transition tagafan parce que nous ma force du changement gere on mana continuer ka ni mo koro nunu gere ni élection kera wallahi me kuma do foyer ni élection kera France be ngana élection mana ke ibna Mali bena continuer qui clé banque mondiale nunu ne ma bon nan continuera kan clé banque mondiale nunu ma banque mondiale nunu mena mune fani FMI o bena fo kanga dobo nga armée ka musaka la pour que olu ka ndeme o bena fo ko armée ka entretien côté priorité kanga armée ka entretien kanga na occuper la kojugu aw maye o de la musa taraka minamba de tombolo ngo mina nunu tiena kunjumene la par manque de faute d'entretien entretien balia de anga keleke mina tien parce que politicien munu nana o yu mako bo armée la ou ma armée ka mina entretien ke armée ni formation mingaka ou ma songa continuer ka wardo la ko e pertide on pour que ga asimi nga révolution sécurisée force du changement de ka asimi krefe ou ka ministère ou la ou ka jamana administration direction na ou ka jamana numéro la ou ka jamana assemblée au konna la donc au lieu de continuer ka armée ka budget augmenter au lieu de continuer ka demander équipement à une armée au lieu de continuer ka gouvernement ka train de vie réduit pour que musaka chama se ka continuer ka do armée la ni asimi ka to la avec transition bla danger la o la me fait ka segi accord a me fait transition à sécuriser donc amana nga situation flana ngono malion mune kera kunu armée ye exploit ba do reke an yoro do libérer no l'axe tenenkun strain en bolmo attaquer ku meken mo terroriste kalkan ko Mali armée te tema o sraka u kalkan kanga karu te tema tenenkun strain ga terroriste ku bara dade a la mere bien dongo do ta minne do armée ka commandement changera tenenku ala mame commandement changele armée ko tenenkun strain armée yi kalide kabe strain libéré terroriste ko strain te libéré am balmao bo kelere aba kalama terroriste ye min aga cha min duru yoy ou yo de placer Mali armée ka progression na be progresser abe minun déminer avec kelela amana progresser na be ga minun déminer e be terroriste ye ou togole me tout la be ga muguchi armée du ka ou répliquer en même temps ambe ka sera déminer armée ni terroriste de fleka kar nyona balmo tigama do anala re ani terroriste karle nyona balmo anga armée anga aviation e barake anga blindé ou e barake anga force spéciale am balmo non ouye pogo do terroriste la ouye terroriste boronto ga bo tenen usraga balmo foku sa terroriste ou be tenen usra ou ba haram ore sen fait malheureusement qu'elle était qui ga mogodo ti sa manogo ali Russie malgré meilleure armée do o be qu'elle la Ukraine mais ko mogo be ga sao ni qu'elle kon kera ame sigini sai donc anga mogodo tana qu'elle no ga andu sukun kamkami anga mogo sabatana même Mali armée terroriste halakide an u borontori wallahi terroriste bolla ko ga minanto
u bolila k'u ka minɛnw to imaginez armée min b'i to kɛlɛ la a bɛ ka mine déminer imaginez dugu jukɔrɔfɛnw mobili bɛ yɛlɛ min kan a bɛ ka mine a bɛ ka olu bɔ sira la a bɛ ka terroristes kɛlɛ o b'a yira k'an ka cɛw tɛgɛ ka di dɛ o b'a yira k'u tɛ kisɛ lankolon ci n'u ye kisɛ kɛ ka i viser yɔrɔ min na n'u ye kisɛ sigi i ten kan u t'i ten jɛ u mana kisɛ sigi i disi kan u t'i disi jɛ n'u ye kisɛ sigi i bolo kan u t'i bolo jɛ balimaw armée de filɛ ka pogo sɔri terroristes la an b'o la pendant que ni terroristes bɛ kɛlɛ la an ka fɛn cɛjugu ninnu n'o y'an ka drone ninnu ye olu bɔra sanfɛ n'olu bɔlen sanfɛ terroriste groupe de y'a essayer sisan k'u b'u tila ko ka boli ka don tuw kɔnɔna la non n ko drone ninnu missile n'u ye missile ci i b'a kalama hali yiri minnu bɛ yen fo ka se yiri lili ma a b'a kalama ko missile ninnu b'a bɛɛ de bɔgɔti drone ninnu missile n'a filila ni tu bɛ a bɛ tu raser de ka bɔ a bɛ tu kɛ i ko kɛnɛlankolon i ko yiri ma deli ka kɛ n balimaw terroristes bolila ka don tu kɔnɔ an ka drone ninnu u ye terroristes c'est-à-dire u y'u nɔɔni de k'u bɔ baara la quoi u ye terroristes nɔɔni de ka terroristes tiɲɛ balimaw o de la faransi mana terroristes su cogo o cogo wallahi u tɛ se ka dessus ta Mali armée kan u tɛ se bi l'armée malienne est capable a mana tomber embuscade la en 10 minutes i b'a sɔrɔ avion dɔ sera renfort la i b'a sɔrɔ avion dɔ nana i kama yanga cɛw kunna u bɛ kɛlɛ la dugu ma n balimaw o b'a yira ko gouvernance de yɛlɛmana o b'a yira système de management des hommes armés kɔnɔna la ani minɛnsanw o b'a yira k'a fɔ k'u yɛlɛmana a dɔnna ko fanga min nana ko ninnu mago bɛ armée la donc tɛnɛnku n balimaw ala kama a ye population ɲininka gɛlɛya mun bɛ tɛnɛnku sira kan armée de k'i kali ko tɛnɛnku sira k'a bɛ libérer k'u bɛ k'u so walahi u ye sira libérer u ye tɛnɛnku sira libérer sisan passagers population aw bɛ se ka taa tɛnɛnku sira kan armée bɛ nettoyage de la a ye sira libérer population pour que mɔgɔw ka se ka tɛmɛ kariw ka se ka tɛmɛ pour que terroriste fɛn fɛn bɛ tɛnɛnku mara la a terroriste bɛɛ bɛ se ka bɔ baara la cogo min na balimaw vraiment armée ye baara kɛ an ka cɛ minnu tanyara sebisu de don an ye mɔgɔ 3 perdu balimaw a perdu a ka jugu mais a tɛ digi ne la anw ye terroristes bɔrɔntɔ an ye 7 faga sur le champ terroristes 7 an y'olu bɔ baara la tɔ minnu ni bombe cira olu la ni bombe ninnu n'a cira i la i su tɛ se ka compter quoi anw ka bombe minnu bɛ drone ninnu na n'a missile filila n ko missile bɛ dingɛ de tigɛ quoi c'est-à-dire ni yiri bɛ yen a bɛ yiri cɛ ka bɔ yen fo ka dingɛ tigɛ k'a bila yiri nɔ la i bɛ su compter o la cogo jumɛn na su tɛ se ka compter o la donc a y'aw hakili latigɛ ni attaque misɛnnin ninnu tɛ ba la mais o bɛ continuer ni attaque la armée bɛ terrain bɛɛ récupérer armée bɛ nettoyage kɛ wa Mali bɛ jɔ Mali bɛ diya Mali bɛ sécuriser donc n'i y'a ta k'a lajɛ n balimaw nin de tun bɛ k'a da aw tulo kan a balimakɛ a n'aw denkɛ fɛ Amara Sila jury chercheur salamu alaikum